Araba November kalo kileta an konanto samba flan muga anduru DMS-TV chena muso oniche onu yantuma ayo bismillah ka ko ka kibare o kene o kon foli anita no banka no bagana lame bago bela jele malikon animali ko ka awo ko ka kibaru no wakati seli foli ko fe kuna fol ba minu mambulu kulu da ukulu ka ludo betalige kuna fol damne labi mali police national mauye police kura keme kononto an ko yere bismillah mali jamana konnana minu yere kala na jamana sabatili hana la kana yere kama o ko hukum yere la nyaay ka foko école national mauye nyana je belebele yere kuka sibiri temene novembre kalo kleta anduru samba flan muga anduru nyana je mi yere kera here ba yere de sorda sukulu flana mauye yere ka kalanda falu yere ma wa ko o nyana je nyemo ya yere kume jamana police ga nyemo ba yere boloni otogore ko Yusuf Kone ko police kuran yere kan bolinye étape belebele yere réforme kuran yere la o réforme kuran yere tara loi numéro 2022-037 de la mi yere sigira wala saka mali police national uga baraw yere la kura ya ka ke bita yere ka chama yere fara uga civil la kana li yere fana kan alen ka la kana barakela uga baraw ke kanya halen ka labe kanya yere ugan bela jele la ni ne wala sa police ou gendarmerie folu bela jele ni ka barake nyon fe kregere ne la bagabagalu yere ka cha zone yoro minu yere la ni réforme kura yere be fe ka police uga barake taw aleni fanga wero ka baraketa o bela jilene be nyogoma alenu be bara minu yere ke terrain yere sanfe ka olu la yiri wa kosobe alen nga fanga ba yere de dula wala sa o be se ka dankari yere terrorisme fuka tase ma fagala yere ga bagabagalu bela jilene yere toroma ka polisu ga bara o bela jilene moderniser ka mina yuma yere duma alen ku former fuka nye ni polisu kura minu yere flene ka kla wa kala bara yere da holube na ke fen jamana yere makube minu la duna na taw yere la minu kala na ga kenya ni jamana mago yere sisan polisu ga directeur général no o Yusuf Kone hala ira kafo ko mali magobe polisu yere la ni fanga ba yere be minu yere la wa minu yere kon la be no kanye fana wa fana ko ni polisu kuran nu yere be na ke sababu ka chama yere fara jamana la kana li yere kan ko jabi belebele yere de do ka kenya ni 600 kere ya yere fana wa fana ko mali autorité ma yere be ni modernisation yere kon de me ko sobe aka kuma kon na fana hay gouvernement ma fo fokata se ministre de la sécurité yere mani oye le général Daoud Ali Mohamedini ayu fo uga demere la kanye si jamana yere ma nya takala mali jamana yere be gele baw yere do konnana kregere ne la kana bala min yere be region chama yere konnana alen be machi wali mawga menesi yere kanye si jamana yere fana ma ko police kura ma ke ma kono te farale fintigla kaw yere ka ko ba yere ka fo ko fintigla kaw yere be na chaya ko so be terrain yere kan wa fana kube kolosel ba yere de ke region yere la ko fanga ba yere de be na soro wala saka jamana kono don yere la kana ni police kura nunu yere ka boli jamana konna na obena ke étape belebele yere ri wala saka lakana sabati jamana konna na leni sahelian fa yere fe tenete mele novembre kalo kileta an wolo la samba flan muga anturu aidara ka foko kongo jamana ko avion mu kumega takani ministre de mini ni otogare ko Louis Watum aleni jamana fanga ga chiden chama yere tani ngatakanu ye luala ba yere de la ko avion ye kasara jugu ba yere de soro wakati mina avion yere kumina jigi RDC fa ba yere de la ni oyiki shasa wa fana akumegi kunda ga takari ko Louis de la ni obe luala ba dugu yere konna na ni odugu yere kon donne no ni sarma fen yere de kosobe ko wakati mina avion yere kunganga jigi dugugolo yere sanfe ko avion yere ga sira yere de je wa o wakati kele yere la tasma ba yere de wila avion yere la jaminu charla bulolo sira kanya ye ka foko tasma ba yere de wila avion yere la wa shishi ba yere de fana kun wila o yoro yere de la nga ko demel ke jogul ma o yere kon sira tele yere la o yoro yere la wala saka ma o yere deme nga ko yere ni sonjo ma yoro yere kera yoro mi ko ma shi yere de ma bona anina wa fana ko ma minu yere jogi na kuma jogi kosobe ministre na jinyo go bela jene yere kon ku sira ga jigitela yere la ko de kera sababu ni fe yere kon ma chama yere soro ame wakati mina ina foko bi ko mo yere kon mega fori ko avion yere kon ye ajigi yoro de je ko nga ko sega segal baraw yere be na ke fem kera sababu ni ga tasma yere wulini avion ko fulan yere la ko kongo ministre de mini yere kon kunganga ta telia yere la luala ba dugu yere kon nana ka sababu ke kasoro jugu ba mi yere kon kungera sibiri do novembre kalo kletan duru temene samba flan muga anduru kalando san boyoro yere la sabula ko maminu yere be baraka o yoro nu yere la ko kasara juguba do olu yere soro ko so ministre yere kon
wala teliya yɛrɛ la walasa a ka se ka t'i sen jɔ yɔrɔ yɛrɛ la. Dama min yɛrɛ kɛra kalando ko kɛra sababu ye ka maa caman yɛrɛ de bɔnɛ u ni na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛgɛla baarakɛla minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ o sanubɔ yɔrɔ yɛrɛ la. Communiqué min carila olu y'a yira k'a fɔ ko ministre yɛrɛ tun bɛ ka taga o yɔrɔ kɔfɔlen de la ka taga ni jamana tɔgɔ yɛrɛ de ye. Ni ka taa taasibila yɛrɛ kɛ maa minnu yɛrɛ tora nin ko yɛrɛ la olu ka denbayaw yɛrɛ ye. Ale ni ka na ni dɛmɛ ale ni hakilina yɛrɛ ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ banna ko yɛrɛ la ale ni minnu yɛrɛ joginna kosɛbɛ olu n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen fana ye. An k'a bila an kunna k'a fɔ ko avion bi min yɛrɛ kɔni kɛra ko ministre ale n'a ka baarakɛɲɔgɔn tɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ avion in kɔnɔna na ko maa si yɛrɛ de ma to nin ko yɛrɛ la. Wa fana ko minnu joginna o ko yɛrɛ la ko dɛmɛlikɛjɛkulu maaw yɛrɛ kɔni olu ta teliya la ni ka taga ni olu yɛrɛ ye kɛnɛyasow yɛrɛ fana la. Novembre kalo tile 15 tɛmɛnen san 2025 a yirala k'a fɔ ko Benin ale yɛrɛ yɛlɛma belebele yɛrɛ de don a ka constitution yɛrɛ kɔnɔna na ko nafaba yɛrɛ de bɛ u ka nin réforme kura yɛrɛ la sabula a bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛmaba yɛrɛ de don jamana maracogo yɛrɛ la san nataw yɛrɛ fana la. Kɔfɛli la ko Benin jamana kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaa ale tun bɛ san 5 yɛrɛ de kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ la wa k'a bɛ se ka segin a ka siɲɛ 1 yɛrɛ fana la ko nka ko sisan ko yɛlɛmaba yɛrɛ don o ko yɛrɛ la ko sisan ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ san 7 yɛrɛ de kɛ fanga la wa fana k'a bɛ se ka segin a ka san 1 fana wala ko b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ bɛ se ka san 14 yɛrɛ de kɛ fanga yɛrɛ la ko u ka ni yɛlɛmaba yɛrɛ kun de walasa ka politiki ko yɛrɛ kɔni sabati kosɛbɛ ale ni ka wagati jan yɛrɛ di jamana ɲɛmaa ma walasa ale bɛ se ka ka projet yɛrɛ sigi sen kan cogo min yɛrɛ la wa fana k'u bɛ k'u yɛrɛ tanga ka bɔ kuma bɛɛ election yɛrɛ de ma min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka na ni kɛlɛba yɛrɛ jamana kɔnɔna na u ka jamana senna yɛrɛ ko kan ka u ka jamana kɛlɛya yɛrɛ de lakana kosɛbɛ wa fana k'a kan ka sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de bali u kana se ka kilani yɛrɛ don jamana kɔnɔna na wa fana ko loi minnu yɛrɛ bɛ voté u ka assemblée nationale ma o yɛrɛ fɛ ko o kɔlɔsiliw jɔyɔrɔw fana bɛ na di Sénat yɛrɛ fana ma o cogo yɛrɛ la ko Sénat ale kan ka fanga taabolo yɛrɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka tɛmɛ fɔlɔ la yɛrɛ ta kan ko yɛlɛmaba min yɛrɛ kɔni kɛra u ka jamana yɛrɛ fɛ ko tɛ dan jamana ɲɛmaa yɛrɛ dɔrɔn ma ko nka ko députéw ale ni maire fo ka taa se conseil communaux yɛrɛ fana ma k'olu fana ka mandat bɛ bɔ san 5 la k'u ka yɛlɛma ka kɛ san 7 yɛrɛ ye fana k'u ka nin laɲini ne ka harmonie don u ka politiki ɲɛmaaw yɛrɛ ka fangaw yɛrɛ la ko ni maa min yɛrɛ sugandira ni ka o kɛ ɲɛmaa ye ko ni ale yɛrɛ kɔni y'a laɲini ko k'u ka nin yɛlɛmaba yɛrɛ kɔni yɛlɛma wɛrɛ don o la ko maa sugandilen yɛrɛ kɔni b'a sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni jɛ o kɔrɔ de ye k'u b'o tigi yɛrɛ kɔni bɔ a place yɛrɛ de la k'u ka nin sariya kura yɛrɛ kɔni bɛ maa sugandilenw yɛrɛ kɔni bali ka yɛlɛma don jamana kow yɛrɛ la u yɛrɛ ka nafa yɛrɛ de kama wa fana k'a bɛ sabati yɛrɛ de don parti politiki maaw fana fanfɛla la k'a bɛ politiki kow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɛ ko jɛlen ni k'a da kɛnɛ yɛrɛ fana kan k'u ka nin constitution yɛrɛ yɛlɛmali yɛrɛ kɔnɔna ko député 90 yɛrɛ de votera nin ko in na k'a yira k'a fɔ k'olu sɔnna nin constitution kura yɛrɛ ma ko nka ko maa 19 yɛrɛ de banna o ko in yɛrɛ ma nin b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kura min yɛrɛ bɛna sigi Benin jamana kɔnɔna na san 2026 nata in na ko nin mandat yɛrɛ kɔni bɛna fɔlɔ ale yɛrɛ de la sabula ko ale fɔlɔ yɛrɛ bɛna san 7 yɛrɛ kɛ a ka fanga yɛrɛ la jamana ɲɛmaa min yɛrɛ bɛ Benin jamana kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'o ye Patrice Talon ye ko ale b'a ka déjà mandat laban yɛrɛ de la o b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ présidente tuguni ni k'a fɔ k'a bɛna kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye Benin jamana kɔnɔna na tuguni. Tɛnɛ tɛmɛnen novembre kalo tile 17 san 2025 a yirala k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmaa ni o ye le général Abdrahamane Tchani ko ale yɛrɛ taara Maradi dugu kɔnɔna na ni ka taa réunion belebele yɛrɛ dɔ kɛ ani conseil régional de sécurité maaw yɛrɛ fɛ u ka nin ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kun ni walasa ka u ka jamana lakana koɲɛw yɛrɛ jateminɛ ale ni ka jɛ k'a fɔ belebele yɛrɛ sabati u ka finitigilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuma bakurubaya la k'u bɛ fɛ k'u ka finitigilakaw yɛrɛ de organiser ka ɲɛ walasa ka lakana belebele yɛrɛ sabati u ka région yɛrɛ kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ Maradi ale ye Niger région stratégique de wa fana k'a ka surun Nigeria yɛrɛ la kosɛbɛ wa fana ko région yɛrɛ la ko maa maramafɛtigiw ka menace yɛrɛ ka ca o yɔrɔ yɛrɛ la kosɛbɛ wa fana ko fɛn minnu yɛrɛ yamaruyalen tɛ u ka jamana kɔnɔna na ko caman yɛrɛ bɛ don Maradi dancɛw yɛrɛ de ye u ka nin réunion yɛrɛ kun de walasa ka k'u ka lakana ko jate yɛrɛ de minɛ kosɛbɛ ale ni gɛlɛya minnu b'u ka jamana kɔnɔna na ni ka olu yɛrɛ ɲini k'u faamuya kosɛbɛ ale ni ka walew yɛrɛ latigɛ minnu kan ka kɛ walasa ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ lakana k'u ka nin réunion belebele yɛrɛ senfɛ k'u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Abdrahamane Tchani yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni k'u laminɛlen don ni responsable belebele caman yɛrɛ de ye i n'a fɔ u ka ministre de défense ni o ye Salifu Modi ye Musa
Salaw Barmo ni oyuga chef d'état-major des armées yɛrɛ fana ye ale ni u ka haut commandant de gendarmerie maaw fana caman yɛrɛ kun ye u b'a yira k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de kun b'u ka nin ɲɔgɔnya yɛrɛ la sabula ko Niger responsable caman yɛrɛ de kun bɛ nin yɔrɔ yɛrɛ la minnu yɛrɛ bɛ ko caman yɛrɛ décider ko u ka nin erreur yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye k'u ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan n'u k'u ka baaraw kɛcogoyaw bɛɛ lajɛlen fana kɛ kelen ye ale ni ka sikan jɛlen yɛrɛ de u ka fintigilakaw yɛrɛ ma min yɛrɛ bɛ bɔ u ka directeur du chef d'état yɛrɛ fan fɛ ale ni ka gouvernement ka cɛsiri yɛrɛ yira lakanako yɛrɛ ta fan fɛ wa fana ɲɔgɔnya in b'a yira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ cɛsirilen don kosɛbɛ u ka jamana lakanako yɛrɛ la Abdramane Tchani ni o ye Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale ka nin ɲɔgɔnya belebele yɛrɛ la Maradi dugu kɔnɔna na o kun ne walasa ka lakana yɛrɛ sabati Niger jamana kɔnɔna na ale ni k'u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan ne k'u ka baaraw kɛtagaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye ka yɛlɛma belebele yɛrɛ fana don u ka lakanako baaraw kɛcogoyaw yɛrɛ fana la ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kokan kibaruyaw la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma